Shirifula tele lajɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw ye. Bi an bɛ welewelemada kɛnɛ kan. Welewelemada kɛnɛ mun ni an ye mɔgɔ wele, mɔgɔ mun fana ka wulikajɔ bɛnnen don siraba lakanako kan. Faraɲɔgɔnkan jɛkulu b'a bolo a fɔ minnu ma association. U bɔra ka livre bɔ, livre min bɛ lakana kan, siraba lakanaw kan. O de la bi an ko a kana an ka fara ɲɔgɔn kan ka bi jɛmukan na bɛn. Bɛndeka an ka foli bi ye. An b'an ce Ben. An ye livre mun bɔ. Est-ce que association mun ye livre in bɔ ani Bɛndeka, est-ce que i bɛ se k'i da don ka dɔɔni fɔ an ye o la? Merci Ben. A kɛra Ben ko ne tɔgɔ Musa Bɛndeka Jabate. Alors cabinet fila de bɛ n bolo, cabinet d'assurance bɛ n bolo, donc n ye assureur de ye. N bɛ audit fana kɛ. Au fila bɔlen kɔ a la, j'ai créé un autre cabinet qu'on appelle Institut de responsabilité sociétale des entreprises. C'est-à-dire que jamana kɔnɔ a kɛra baarakɛla ye o, a kɛra du ye o, a kɛra jɛ ye o, a kɛra fɛn o fɛn, i jɔyɔrɔ ye min ye diɲɛlatigɛ la, i jɔyɔrɔ ye min ye jamana kɔnɔ, f'i ka se k'o dɔn k'o walew kɛ, i kana mɔgɔ tɔɲɔ. O bɛɛ de kɔfɛ, comme n yɛrɛ ye assureur ye, il y a 10 ans, j'avais un mémoire d'ordre là, donc il y a k'a fɔ ko wari hakɛ min ka kan ka sara accident kɔnɔna la o wari ka ca a wari tɛ ka sara, donc o ye alerté o de nana ni idée k'a fɔ ko ka association créer ka se ka ɲɛɲini k'a dɔn mun de bɛ ka kɛ sira kan. Donc o idée nana ni association créer an ye association créer en 2005 an kɛlen ka association créer an continue ka baara kɛ. Et de plus en plus à intéressé, donc il y a des français qui rencontrent une fois que faut qu'il bon maintenant il faut que nous demain se former sur le code de la route, etc. Donc du coup il y a des documents sans équipement sans français qui former sur le code de la route. Au lieu de nous jeune chambre là, ou association là, donc il y a des formés au fur et à mesure. Donc, entre autres, on a de l'association de financement à 100%, c'est moi-même. Parce que je fais l'académie. Donc, il faut que nous soyons là. Je suis là, je suis là, je suis là. Donc, on a l'association qui est là, faut s'en donc, on a un go maintenant, on a Tarabolo Yelema, on a une ONG, on a transformé une ONG, parce que pour que l'ONG créée, il faut que l'association soit solo. Bon, maintenant, accident comme Tchara. Mɔgɔ caman bɛ u tɛ fɛn caman dɔn a la, donc an y'a ye sa an ka sɛbɛn dɔ bɔ, sɛbɛn min n'a bɛ se ka mɔgɔw la faamu ka mɔgɔw la dɔnniya, min place ye min ye o ka dɔn, faute bɛ min fan fɛ o ka dɔn, mais kɛlɛko tɛ an ka sigi an ka kuma an ka solution sɔrɔ a la. Fɛn o fɛn bɛ ka k'an ka sira k'a bɛɛ solution b'an bolo yan. An mago tɛ financement extérieur la, an mago tɛ banque mondiale la, an mago b'o la u k'an dɛmɛ appui technique, mais k'a fɔ ko ka solution sɔrɔ accident ni fɛnw bɛɛ la Mali la, a solution bɛɛ b'an bolo. On n'a même pas besoin ka bɔ Mali d'affaire. Donc pour un premier temps, n bɛ se ka min f'i ye association nacogo la o de y'o ye. Maintenant gafe mun yɛrɛ ni a y'a bɔ, gafe in kɔnɔna la fɛn caman b'a kɔnɔ, accident nacogo, mɔgɔ mun nɔ bɛ accident na, est-ce que i bɛ se k'i da don gafe in kɔnɔna la dɔɔni k'a walawala an ye? Gafe kɔnɔ an ye a bɛ fɔ minnu ma ko les acteurs, fɛn o fɛn tɔgɔ bɛ accident ko la an y'olu de labɔ. A fɔlɔ ye jumɛn ye, an kumana ANASER kan, an kumana assurance kan, an kumana visite technique kan, an kumana surcharge kan, UEMOA ka gafe dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko règlement 14. O règlement 14 ye mun de fɔ, mun de la règlement 14 kɛra la, an kumana nin bɛɛ kan, an kumana visite technique kan. Bon. Maintenant, le problème qui se pose, c'est que n'y a problème qu'on ait, c'est que d'autres est à la base. Alors, la question qui se pose, est-ce que Mali BC a un accident qu'à maîtriser? Comment vous dites, nous avons Mali BC, kada ka charia ou bien, à fera qu'on nous appliquer. Mais est-ce que nous avons ko charia appliquer au moment de Mali bolo? Parce que la démocratie n'a pas fait un bétien. Or, c'est dans la démocratie que les médiocres arrivent au pouvoir. La démocratie, la mangantila racha. Mais même si c'est fin de l'an, à un climat, un document, à fond, cité document, en boucle, ni ANASER. ANASER est le ministère des Transports qui a boulot faradi. Le ministère des Transports a dit qu'il faut que Barakaro doit créer spécifiquement, même il doit assurer ce que là, la canalisation. Mais ANASER peut fonctionner tout.
ANASER be war sɔrɔ cogo di k'a la fonctionner wari tɛ État bolo c'est toujours nous les consommateurs an de b'a fɛrɛ ta donc pour que ANASER la fonctionner u ye dɔ fara carte grise wari kan ka dɔ fara permis wari kan ka dɔ fara visite technique wari kan o wari minnu fara fara la ɲɔgɔn kan o de bɛ ka ANASER créer. ANASER créera, ça a été bien. Mais l'objectif de ANASER, c'est quoi? Et quel a été l'impact de ANASER Joro qui a du accident là? Est-ce qu'il y a Doba là? Est-ce qu'il y a Doba là? Est-ce qu'il y a Nokara? Étude de poser le cas. On a un numéro mimbo, on a doit qu'on a là. ANASER qui a chiffre d'affaires annuel, il y a main au juillet. ANASER qui est comme un sentier à un monde de circulation là. On t'a critiqué, on t'a observation de, n'a critique m'imposé, n'a observation imposée, à Hakilata mais en beau fanandima. Bon, ça c'est par rapport à ANASER. Jusque là, nous on n'a pas la réponse. Quel a été l'impact de ANASER circulation routière et la canal là a impacté que la main en tardon parce qu'on y a là. Pourtant, on ne veut qu'avoir beaucoup ça, avoir beaucoup clients de société civile. Bon, o y'a fɔlɔ a filanan visite technique a ka bon hakili ma mais faut k'a fɔ ko fila bɛ visite technique la visite technique dabɔra mun kama a dabɔra de pour que mobilitigi bolifɛntigi i k'a dɔn ko bolifɛn b'i bolo bolifɛn ni a bɛ condition bɛɛ remplir pour que ka se k'i la déplacer a dabɔra de kama donc a bɛ de pré-protéger yanni ka se mɔgɔ wɛrɛ ma a bɛ e yɛrɛ bakun de protéger mais an bɛ mun ye Mali kɔnɔ Bamako bi Bamako bɛ près de 5 millions d'habitants sans de visite technique kelen dɔrɔn de bɛ Bamako bon n'i ko k'i bɛ taa bi ni visite technique t'i ka mobili la polisiw b'i minɛ bon n'i taara k'i bɛ taa visite technique sisan i dɔgɔyalenba ye 1 mois ye bon n'i taara visite technique taa yɔrɔ yɛrɛ la pneu sécurité la i ka farte minɛ foyi t'i ka mobili la i b'a bɛɛ louer da la ka don u bɛ papier d'i ma a bɛɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲɛna u yɛrɛ sigilen ɲɛna bon o kuma État jɔyɔrɔ ye mun de ye nin ko in na donc u bɛ ka population pousser de ka wari ta ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma k'olu kɛ faama ye wa ou bien mun de don parce que a dabɔra ko min kama o kun tɛ ka kɛ aujourd'hui Bamako bonyara commune 6 de bɛ yen la question que nous on se pose an y'a recherche kɛ an y'a jaabi sɔrɔ numéro prochain na an b'a jaabi labɔ commune 6 de bɛ Mali la pourquoi bi commune centre de visite technique fila tɛ se ka sigi exactement a bɛ se ka kɛ a b'a nɔgɔya mɔgɔw ma a b'a nɔgɔya mɔgɔw ma pour que i ka visite yɛrɛ sɔrɔ baara bɛɛ de don i bɛ taa dugu tɔw la dans les stations d'essence i bɛ taa dɔrɔn i bɛ ka visite ta i bɛ ka sticker d'i ma i bɛ taa bon n'i y'o fɔ u b'a fɔ ko non il faut maîtriser quoi l'importance de la visite technique an bɛ se ka n bɛ exemple kelen d'i ma i ye accident kɛ PV de bɛ k'a la constat bɛ kɛ dans le constat on vérifie d'abord les pièces du véhicule, carte grise, vignette, assurance, visite technique. On voit que visite technique est boulot. Il se trouve que l'accident provoquera parce qu'il y a une pneumatique de main. Bon, et donc visite technique est boulot. Donc du coup, ça remet en cause la compétence du service qui fait la visite technique. Exactement. N'a eu aucun fly, avec agrément minala. Aba sanctionné avec agrément parce qu'il y a papier fou du Mroma. Bon, aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? Kata région là, les régions ne sont pas équipées de matériel adéquat, même si c'est un mobile contrôlé. Donc, vous voulez que papier taille non canana qu'un mobile à nous c'est fly. Bah avec un mot, il y en a que beaucoup mourir comme or visiter d'abord pour que la situation est de protéger. Mais on veut protéger kada ka follow ou ka mobile sécurisé. Donc au bout il y aura un accident là. Maintenant tout boulot fana pour le parce que pièce ma dafa. Bon finalement moi ya kede ambata pour que échapper policier là. Alors que ni débat kiraka ka foko attaquer au lieu de ça c'est extrêmement important au mota. Mais faut qu'à faciliter moi fana ma. Bon visite technique au betuga maintenant permis BT, vignette BT, afin BT. Aujourd'hui, bita ponge placé là. Mobile menu no ari menu ya de l'enlou besara. Bon a juni re tatuna. Badou fera ko mobile ka visite quand ka visite technique. Mobile menu be ponge visite technique comment te faut lui. I ka kuma la tigate an ye tour kelen ku fe comme an y'a fɔ jɛmukan in na an ka laɲini de fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ bolimafɛn tigi ma kasara ye an bɛ wuli ka s'o ma an ser'u ma ko point dɔ de bɛ yen ni mobili sera k'o normes dafa dɔrɔn olu bɛ visite d'i ma u y'o de fɔ an ye mobili ɲɛɲɛna tɛ a tiɲɛni tɛ ko point dɔw de fɔlen don ni o yera dɔrɔn olu bɛ visite di. Bon alors aujourd'hui an ye journal bɔ an taar'u fɛ yen u ye min fɔ an y'a mɛn an taara ministère la an ye texte ta texte ye min fɔ an y'o fana lajɛ prochain numéro la an b'u fila bɛ ka kuma fɔ jɔn jɔ b'a la jɔn jɔ t'a la an bɛ n'o dɔn. Bon, ça, c'est les visites techniques. La surcharge, par exemple.
mois et jamana segin de jamana segin ministre segin bɛɛ jɛra kan ko ka loi bɔ pour que ka se ka siraw makana et o loi min bɔra n'a bɛ f'o ma ko règlement 14 jamana foyi tɛ mois espace kɔnɔ min bɛ o règlement 14 ni appliqué règlement 14 ni ye mun ye a bɛ dan tigɛ mobili ka surcharge la a bɛ dan tigɛ mobili ka condition technique yɛrɛ la bon a bɛ siraw protéger a bɛ citoyenw protéger parce que sira fɛn fɛn bɛ Mali ka bɔ Mali la ka taa par exemple Côte d'Ivoire Burkina n'a bɛ f'o ma ko les routes internationales wari de bɛ juru ta institution financière fɛ ka siraw dilan. Or, la durée de vie d'une voie internationale, c'est minimum 15 ans. Il se trouve qu'avec les surcharges et les mauvaises conditions d'exploitation des routes, au lieu de 15 ans, sera au 5 ans. Bon, à deux jours maintenant, en deux de benasara. À deux jours begata en yana, à teka appliquer à nyama, en teka kuma, d'or de dumeka ke jamana tola. Au moins, ambeto chocolatiwa. Fa kuma de ka fɔ an m'a fɔ mɔgɔ jɔba la an t'a fɔ mɔgɔ jɔta la mais an ko de min bɛ ka kɛ a ka ɲɛfɔ an ye transporteur ko olu ni gouvernement ma bɛn nin kan comment ministre bɛ se ka bɔ a ka jamana kɔnɔ ka wuli ka taa jamanadenw tɔgɔ la ka taa fɛn signer ni jamanadenw ma bɛn nin mɛn Nigeria kɔsa in na y avait une rencontre au Rwanda. Le président du Nigeria au cas de Segata parce qu'on a un opérateur privé bon ça c'est un comportement citoyen normal bon on fait un peu de drone parce que voyager qu'a dit un fonctionnaire voyager d'où au mois d'avion non donc n'a pas la commission de voulu peut-être document baissé en là mais n'a pas qu'à appliquer c'est qu'à appliquer alors qu'à bedon colloque bien en des cas bon on trouve ça anormal la carte brune CEDEAO monde dans la naïe carte brune est mouillée. Mali est l'un des pays qui a 7 frontières terrestres. Donc, camion ni terrain de Benani Angamnaoni. Je prends le cas du Mali. Il se trouve que, par exemple, camion de bord Sénégal, camion de don, donc à rassurance, bien à faire bien. Abena Malla, c'est qu'il y a un accident de Malla. N'a accident de Malla. Pour le sous camion miné, constat beke, il va adresser Jonah, avec la compagnie terre. Donc, assureur a déterminé que beaucoup de bureaux de le bureau de la carte brune. Au bureau de la carte brune, pour que ni camion étranger accident qui déclaration est à fait. Maintenant, on vous charge là, camion qui assurance pour que ça soit réglé. Mais aujourd'hui, ça fait près de 15 ans, Code Sima et Afo, le bureau de la carte brune n'existe pas. Il existe de fait. À Morocco, on sera. Mais faut être observé que les Maliens la cana. Ni Maliens be wari men perdu camion nunga accident ne bailankade donc ça me côté mba do mimbala tous les jours que Dieu crée les 365 jours de l'année accident be kasraka accident kilo kele abi mo kelen fara parce que accident te ko accident kerabi mo sarabi tu peux mourir des conséquences de l'accident oui. Donc c'est toujours l'accident pour que qu'il a te moro là ne nga demsunu bla kata kati. Ils ont fait 1h30 minutes. En 1h30 minutes, il y a 49 camions. Nana. À 49 camions là, il y a 35 camions qui ne répondaient pas aux normes. Bon, ils ont fait Or, le maire est le premier responsable de la collectivité. Il est là pour la sauvegarde des intérêts des biens et des personnes. Maire est retard quand les gars au betseka da état con mais na ma journal beaucoup nya fon citoyen pour que si ni maire mais nana kabi présenter ibe ninga et programme du mettre là pour qu'on a kana sécurité routière ko là mais aujourd'hui c'est vrai mo mana wuli état mais état ta beyo ni a décentralisation nana de pour que c'est ka fanga di enrema à la base en fait donc carte brune d'abord de kama mais il se trouve malheureusement que la carte brune aujourd'hui ne marche pas. Bon, pourquoi ça ne marche pas? Alors que nous qui vous payons à tasser, on a carte brune. Bon, alors que la carte brune, ce n'est pas un produit vendable. C'est un complément d'une garantie. La garantie, c'est la responsabilité civile du conducteur du véhicule. Donc, la carte brune est un document avec assurance accompagné de. Mais non seulement avec ferré, bureau à Kama, à Tenyanabo. L'autre aspect de la chose, mais femme un bébé papier de cono. Le code ciment l'a prévu. Le fonds de garantie automobile. Comment le accident qu'est? Il va sur le moment temps, c'est à qui frappe. Quel est? Ou bien c'est qu'il habitant à Bebouli. Ou bien c'est qu'il est à Bessa. Et donc banana. Et banana est à Moulu Tchénéka là. Donc charia a fort.
ko compagnie d'assurance montant dɔ bɛ ta u ka chiffre d'affaires la o montant bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o bila compte de la o fɔ de ma le fonds garanti automobile donc o fonds in de bɛ kɛ ka mɔgɔ minnu mana bana kasara mana minnu sɔrɔ ko olu furakɛ o fonds bɛ da jumɛn na bi maliyɛn joli bɛ min b'o kalama pourtant a bɛ document kɔnɔ mais n'an ma kuma k'o ɲɛfɔ à quoi ça nous sert nous de savoir ou de connaître cette histoire. L'autre aspect, l'entretien routier. Ni bora Dakar kana Bamako, i bɛ tɛmɛ Kayela, i bɛ tɛmɛ région na ka tɛmɛ arrondissement na, i bɛ tɛmɛ cercle la, u bɛ tɛmɛ structure fɛn fɛn la, nin bɛɛ ka pourcentage bɛ droit de traverser kan, a wari bɛ taa min, pourtant maire b'a kalama, population ka kan ka k'aw ɲininka de, aw bɛ wari min minɛ droit de traverser la, au niveau des structures de l'État, a wari bɛ don mun de la, a dun bɛ d'aw ma de k'a ka sira traiter, k'a ka sira dilan, entretien kɛ, k'a ka sira entretien kɛ, aw tɛ sira entretien kɛ. Bon, tout ça, c'est des choses, il faut que mɔgɔw k'a dɔn min don. Anw kɔni, anw ta tɛ kɛlɛ ko ye, anw ta yɛrɛ an bɛ problème poser. Ni structure min concernelen don, n'an ye min fɔ ni nkalon don, o tuma an bɛ na débat kɛ dɔrɔn a banna. An ka source d'information an b'a d'i ma, an bɛ sɛbɛn bɔ k'a d'i ma. Bon, maintenant e bɛ ka kɛ ni dawuda min ye, i fana b'o fɔ. Bon, tant que an bɛ sigi ka kuma, an bɛ solution sɔrɔ a la. Mais aujourd'hui, Ben, il faut reconnaître qu'il y a un problème de gouvernance. À Madame Nebide, politique côté, faut côté, le Mali souffre d'un problème de gouvernance il y a 30 ans. Il y a 30 ans. Parce qu'il y a une génération d'hommes qui est venue, ils ont fait la même mise, on a traumatisé la population. Donc maintenant, on fait ce qu'on veut. Pourtant, Charia Babel, Assemblée Bioube, loi votée, ministre Sira de loi appliquée. Mais qui est à la base, qui est à la fin, c'est le citoyen. Parce que le citoyen devait député élu. Citoyen devait maire élu. Bon, Charia Bebouli, gouvernement a appliqué. On va appliquer, donc on va appliquer citoyen des cas. Donc on va bien faire, on va quoi faire. Mais citoyen, aujourd'hui, on fait les textes pour en faire une arme de guerre contre la population. C'est-à-dire, les textes, nous, loi nous fait nous, avec glandé, avec armes des populations contre là. Bon, nous va de la louba de Mbakono. Boluda, ou le bas nafata. Mais dans la population, la population est nafata parce que, il faut le dire, on est dans un pays à 70% analphabète. Chamantado. Bon, c'est vrai que là, il faut qu'on ne va pas faire fin de farafina, qu'il y a ça. Bon, chamantado. Bon, maintenant, en tant que critique, mais nous, on va poser le problème. On va gaffer d'abord, à numéro, on va problème de la boîte qu'on a posé. On te juge, on m'en a tranché les camas. Mais on va problème posé, qu'à Djamana de on a donné, ou qu'à Kani Saria Mie, ou qu'à Kani Droit Mie, à droit qu'à fouiller. Maintenant, Mimbo Kofé, n'a pas même fait tienté, donc voilà un peu en gros ramasser un titre fait pour le moment, Gafouin qu'on a là. Bendeka ye fɛn caman fɔ m'a dɔn lajɛlikɛlaw bɛna bɔ fɛn caman kalama u tun tɛ mun kalama o la livre in ye caman fɔ a kɔnɔna la maintenant i ko aw bɛ problème poser de est-ce que solution b'aw bolo solution problème foyi tɛ Mali kɔnɔ même solution tɛ yan problème foyi tɛ Mali kɔnɔ hali an bɛ guerre min na a solution bɛ yan a mɔgɔ de tɛ yen parce que quand un responsable on te nomme pour venir résoudre un problème n'a fɔra ko responsable i bɛ bila de kana problème résoudre mais i tɛ bila kana kuma bugubugu avec une diarrhée verbale comme n'a sɔrɔ e funɛ ou bien gawlo je m'excuse i ma bila o kama i nana de y a un problème pot de fleur filɛ nin ye a fɔra i kan ta ka bɔ i bɛ nin de ta ka bɔ i minɛ k'a ɲɛfɔ maintenant n'i ma se k'a ta ka bɔ yen min y'i bila i bɛ taa ko ne tɛ se k'a ta ka bɔ yen e bɛ bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ na ah bana un chef c'est ça tu es venu pour résoudre un problème et non pour déplacer un problème Ben je te le dis je le répète a kɛra ministre ye o a kɛra gouverneur o mɔgɔ o mɔgɔ ye i sɔsɔ la i bɛ n'a tigi wele an b'an sigi plateau la munna an tɛ se k'a kɛ et je vais te prouver k'a bɛɛ bɛ se k'a kɛ on a tous les moyens on n'a même pas besoin d'argent problème fɔ bɛ situation na on n'a pas besoin d'argent pour les résoudre on peut les résoudre nous-mêmes e moto san ka di den ma a fɔlɔ y'o de e ye moto san ka d'a ma i b'a dɔn k'a si ma se moto boli n'a si sera i b'a dɔn ko pour que ka moto boli il a obligation d'avoir un permis e ma permis d'a ma o tɛ problème ye i ye moto san ka d'a ma o tɛ problème ye a k'a boli i ka so kɔnɔ mais n'a ma boli i ka so kɔnɔ k'a b'a boli kɛnɛma o la a bɛ taa fan wɛrɛ fɛ dɛ o k'a boli kɛnɛma ka taa dɔ den tan mɔgɔ de ka kan ka kɛ yen min b'o juge minɛ mais n'a y'a boli yɛrɛ ka so kɔnɔ k'a dɔgɔnin sen kari o ye de kungo ye o mais n'a bɔra du kɔnɔ ka taa siraba kan déjà c'est fini mɔgɔ dɔ de bɛ o yɔrɔ la min b'a jira he karisa nin t'i place i ye min kɛ a tɛ bɛn donc i bɛ ɲanga ta mais n'o mɔgɔ fana tɛ yen donc a bɛ tiɲɛni kɛ a ka du kɔnɔ a bɛ tila ka taa tiɲɛni kɛ kɛnɛma donc n'a ye main ta e de perdre la
Je vous donne un exemple aujourd'hui. Ben, problème faut être Mali qu'on a, mais solution tamboulot. Je prends un exemple, je suis assureur. Assurance, là, il y a ce qu'on appelle le bonus, le malus. Bonus, malus, bonus, ça veut dire quoi? Il y a 100 qui m'a accident, donc double boy qui a prime là. Malus, là, il y a 100 qui a accident flash, donc tu n'es pas un bon conducteur. Double frère prime. Aujourd'hui, nous devons assurer au Bari. On a combien de compagnies d'assurance? Je pense qu'on a 11. Nous devons compagnie d'assurance au Bari qui a base de données créée parce que le nombre de clients qu'ils ont au boulot, ils créent la base de données. Maintenant, à chaque renouvellement, aujourd'hui, moi, je suis assuré dans une compagnie A. Sambana, compagnie A, ben, dossier Takaladia, je n'ai pas fait d'accident. Donc, nous n'en a pour le renouvellement. Ah, monsieur Bendeka, vous êtes un bon client. Moi, je vous fais 10% de réduction. Abéné encouragé. Abila encouragé. Maintenant, il se trouve que l'autre cas, c'est que les accidents, ça va décaler. Nous n'en avons pas assurance renouvelée. Compagnie ba foko no ki accident ça va de que ik me watan le sera maintenant net ce qui ta watan il a pris me watan dourier parce que ne wari me boy ka sinistre là à bena 20 millions ma ne ben ba ngonta assuré fait mais ta compagnie là nous lu ka machine checker machine ba ye ka fouke banala parce qu'il est mauvais assureur il est mauvais conducteur ni compagnie yo message du ñon mun de bena ke finalement ne bena to sans assurance jago ya men jogo fallait Sotramo bi tant qu'à faut que nous avons une assurance basra. Prix bébé assurance la vie. Pourtant tarif ou bien. Tarif réglementaire. Bon, est-ce qu'on a besoin d'une conférence internationale pour ça? Mais non. Morocco drone de ani hakliko. Sinon problème fouille à circulation du Tcherko là quand c'est quand même un problème té. Aujourd'hui, le maire il veut par interdiction de dépasser 50 km. Si le maire veut il a 20 km à l'heure. C'est lui le premier responsable du territoire. Bon, il peut l'amener à 20 km. Ça va dépendre de l'appréciation qu'il fait. Aujourd'hui, moi j'ai été élu communal. J'ai fait la collectivité pour comprendre de quoi il s'agit dans la décentralisation. 703 communes. Il n'y a pas une seule commune qui a un programme sur la sécurité routière. Tu n'as pas un maire qui peut te dire voici les points accidentogènes, c'est-à-dire point d'eau de B ou l'accident kacha. Bon, il y a une solution de manière là. À merte maligono. C'est ça la réalité. Alors que il faut que fouille kenyabo. Fouille kenyabo. Moi de B milliards de boulot, mais tu sais qu'à déplacer banabolo. Alors qu'en question banama. J'ai les statistiques des accidents dans tous les hôpitaux du Mali. Enfin, à Bamako, hôpital Fabien, région, c'est les grands hôpitaux. Mais à Kabon, Haklima. Parce que l'accident qui est cassé à Kabon, il m'a dit qu'il faut. Moi, je me dis que il y a une béquille falatori. Bon, mais nous va faire fallait me droguer là. À bas faire ta casse là 3 jours après, il a trié dans la rue. Fin de la journée, permis de la toi boulot. Rappelle-moi, catégorie flénie. La durée de vie d'une catégorie, c'est 5 ans. À 7 ans. À d'abord, pour que chaque 5 ans, l'État reste qu'à statistique pour connaître le nombre de véhicules, catégories, genre, tout, dans son pays. Mais à peine, on te m'obado. Est-ce qu'on te m'obado? C'est la question que je me pose. Aujourd'hui, il veut mobiliser ça. À moteur, il est mobilisé de la usine moteur essentiel. On change complètement la nature du véhicule. État kalama, moi je kalama. Mais pourtant, les accidents qui sont experts ou constaté, ou expertise. Mais ça doit ressortir dans le rapport d'expertise. On a qui constat avec les policiers. Pour ce qu'on a constaté, et puis la police, on va vous qu'il y a frais de constat. À tes textes, il faut y aller. C'est un abus de pouvoir. La police est une institution de l'État qui relève d'un ministère. Le budget de fonctionnement du ministère, c'est ton impôt. Et ce n'est pas seulement la police, même un huissier peut faire le constat. Mais pourquoi nous tenons à dire c'est que d'autres gars là. Bon, constat de Kera, le procureur a 45 jours pour délivrer le PV de constat. Parce que le PV de constat, c'est quoi? Accident marqué police gagnant. Et la police n'a pas le droit de se prononcer sur la responsabilité de l'un ou de l'autre. Non.
Il fait le constat, il renvoie le dossier sur le procureur. Le procureur a 45 jours pour le dossier d'assurement. Mais aujourd'hui, il y a un accident qui est à Kabon Hakilima. La procédure, c'est quoi? Compagnie Bafoko, il y a un accident, donne-nous la preuve. Il faut que la police te donne un papier. Et puis ta déclaration que vous avez un papier de maïbe nana, et bien vous pouvez que bon ni na nyona qui venu mouga nebe circulation routière là. Bon ni acteur que na bedeka ka son anga sigi kakma. Antonio critique Antonio Mougo. Kanya folige mougo ka famu. Wa solution bala anga solution fo joye anga soama anga ta barake. Bendeka mbadon fen chaman be no. Fɛn caman bɛ yen i kan ka fɛn caman mun fɔ don nataw kɔnɔna la kuma caman bɛ yen a kuma tɛ se ka fɔ ka ban mais ni kuma laban b'i bolo komi wagati min b'an bolo sera i bɛ kuma laban da an ma. Kuma laban bɛ ne bolo ne b'a ɲini tous les acteurs qu'on a cités assurance visite technique l'administration ANASER an ka sɔn j'appelle ça forum a bɛ se ka kɛ rencontre vraiment je suis prêt ne ka initiative ta. Mais ni mɔgɔ de bɛ yen n'a b'a fɛ a tigi ka ɲɛmɔgɔya tɛ problème bolo ne sɔnna an bɛɛ ka sigi an ka kuma et qu'il y ait un plateau je prends Chérif là sécurité routière a ka bon Chérif là télé mɔgɔ ma on peut prendre un organe comme Chérif là an bɛ sigi an bɛ kuma an b'a essayer cogo min an bɛ se ka an ka kungo ɲɛnabɔ an ka partenaire ninnu to yen an ka bɛɛ to yen an de ye problème créer wa an de bɛ se ka ɲɛnabɔ wa solution fana b'an bolo yan donc ne bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ bɛɛ ka s'i den na. Bekasi yɛrɛ la bekasi den na bekasi yɛrɛ la ala ko tɛ sinlara ko tɛ dɔw ko tɛ kolonifili ko tɛ mɔgɔ ko de don ani sariya a banna. Bendeka an b'i fo voilà dan tɛ foli mun na tiɲɛ an bɔra fɛn caman kalama wagati n'a togoya kama an b'i fo Serifula tele lajɛbagaw hakili la a ye caman faamu ani Bendeka ka ni bi welewelema da kan in na hakɛto bɛ n kan sali ala Muhamadu.